Mo so ya mu ke wale korona je o ye mu faso ye o ye mu ka jamana ye o ye mu ka sigida ye n'a y'o lajɛ an ma fila bara cɛbaw bɛ yen musobaw bɛ yen n'an ka jɔyɔrɔ la jamana ye ani jamana bɔ a kɔlɔlɔ la n'o tɔgɔ ni sɔgɔma Presque il faut qu'il va cadrer un moment en la main, on va aller dans au cadre au faux, avec des gens. Ah ouais, donc ce sont des 565 parce que nous avons bien, mais nous avons ça donc on est à l'aise. Donc, on a un moment en la main, un peu faux, un traiteur n'a qu'à dire un faux. Donc, on peut pas, on va also flow ni yasin ni au faux a wili fo ka fo ka cɛkɔrɔba fara ɲininkali kɛ kɔrɔw la n'a muso ka dɔn n'o ye fankala ye k'o fo barika da wala n'o y'an ka karamɔgɔ ye k'a fo k'a barika da k'a fɔ ma k'a ayi la maa o maa b'an lamɛn kɔrɔkɛ ka n'o ye Mohamed Sida ye n'o bɛ barakabugu la k'a fo k'a barika da ji ɲinan se an baw bɛɛ lajɛlen ma ne waati in sera bɛɛ bɛna segin ka dɔgɔ k'a jɔ bila o sɛbɛn k'ale kɛ ka jamana ti wari di maa ma kɔkɔtɔ de tuma ka se ka sɔrɔ ko ka se ka sebaya sɔrɔ dɔrɔn mɛ ko alisa ne de wele la n'i ye jateminɛ kɛ an b'o bɛɛ fo ka bɛɛ dɔn kɛra ma dɔn na parce que an ti yɔrɔ min na kuma kan bi yɔrɔ la kosɛbɛ mɛ kuma na dɔrɔn an bɛ se ka fili kuma di ne tiɲɛ don parce que déjà filancɛ kɔnɔ na i bɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn i b'o dɔn bɛ i b'a fɔ a dusu b'a to i bɛ fɛn dɔ fɔ parce que e bɛ fɛn dɔ fɔ tuma la i bɛ fɛn dɔ fɔ tuma la i bɛ min don parce que jamana kɛcogo de b'a to ka dɔn ka mɔgɔ bɛ di parce que n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ maa dɔw bɛ yen ma foyi ɲini ala fana ma foyi ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'o lakana k'a fɔ ko lakana o tɛ se ka o sɔrɔ k'a fɔ ko ka yɔrɔ la ka t'o sigi kɛ o bɛ gɛn ka bɔ yen ka dumuni kɛ foyi k'a fɔ k'a sɔrɔ ma foyi ɲini ka diinɛ ko la ka t'o bɛ silamɛya la ka t'o silamɛya o tila ka silamɛ wɛrɛ dɔw ko o bɛna fɛn dɔw e muso mun ka kɛ gɛlɛya ye donc an ka dugawu kɛ ka maa o maa n'o ma kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ ala sɔnna wa ala se y'a ye an ka bɔ i ka baara ta ka bɔ o la kɔrɔ ka maa n'an man di ale bɛ ka bɛ dugawu kɛ ka taa ala ka to a kɔrɔ donc conseil min d'an kelen kelen ka donc an b'o lamɛn maa o maa b'a lamɛn jɛ ka bɛn k'a fo n'an ka kan kɔrɔ sɔrɔ min na fo n'an ka bɛ bɔ bari a tɛ ɲinɛ ko sin ka kan fɔ k'a se fo an bɛ jɛ ka bɛn a la dɔn k'o fo ka bɔ ma cɛ ka maa o maa bɛ internet kan aw ni bɛɛ aw bɛɛ aw ni sɔgɔma ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma président kɔrɔ min bɛɛ ta a dɔn ne m'o kɛ ala dalen m'an kɛrɛfɛ ala de bɛ se ka dɔn ko musa dɔrɔn bɛ a dalen m'an kɛrɛfɛ an ma tasuma tuguni a dalen m'an kɛrɛfɛ maa ba caman dalen m'an kɔrɔ ye donc an bɛ émission kɛ ka dugawu ɲini ka dugawu kɛ jamana ye ala ka tile hɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen Semua sesuatu nu bela ani ala ya wala dan nu bela jadi. Tahu nu ko bisma dan ana ko ke filmin ko yang di mana ko ye orang ka fo da la na sira sira siga bara na da do ngala na bali ya mina ni do ngala di mana ko ani no bara ye ko sem flana amana di ke filmin ka ana ya fo fora ana ko ke di sa awa fora ko sura ni bi je mo ka ko la ko je do fora ka fɔ ko o compte islamique ayiwa ko mandat dɔrɔn de ma ko ka se ka taa négocier ni ayiwa Amadu Kunfa ni Iyadi ayiwa an y'a ye k'a fɔ o kɔni na an y'a gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ni y'a sɔrɔ o bɛna kɛ sababu ye ni bɛɛ bɛ sabati ou bien n'o y'a sɔrɔ négociation mana ka kɛ ni marifatalaw ye n'o bɛna hakilina di o kan donc parce que hakilina ko de don a bɛna hakilina di a kan a kun gouvernement ma fɛn fɔ dɛ n'u ko bɛna hakilina di a kan n'a kɛra ou bien n'a kɔlɔlɔ min b'a la n'a ma kɛ fana ni kɔlɔlɔ min b'a la awɔ n'o tɛmɛna ka bɔ kɔrɔsiyɛn sabanan an bɛ tali kɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ asidiinata ko kɔni a bɛ sen na négociation bɛ sen na ayiwa anw ye parti politique ye aw y'a bila taa ko jumɛn na a bɛ ko jumɛn na a bɛ na kɔrɔsiyɛn n'an bɛ taa ni coalition ye an y'a ye faamuya caman bɛ ka kɛ gouvernement y'a ye k'a fɔ ko nafolo caman fana bɛ ka soutien caman bɛ k'i dɛmɛ don o la ka t'i ta ka dɔ sara a ka bɔ a bɛ na n'o waati ma na diga ma an bɛ na se ka fɛɛrɛw fara o kan ala ka jɛ ayiwa n'u ko nabaliya parce que n b'a daminɛ n'i y'a daminɛ bi USN cɛ a muso bɛɛ lajɛlen fo pour que ça soit instant ka se sarakoso faransi ka se aw bɛɛ lajɛlen k'o fo n ka dɔn n ti ɲinɛ ko sen ka taa sako fo n'o ye USN ma dɔw ye aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma donc n'an y'a daminɛ lakanabaliya la tile filanan jamana in kalayalen don parce que fɛn k'a daminɛ Mopti ka se Baɲaŋara ka se Sikaso ka se Gawo ka se Joyila ka se Segu ka se Tɔnbukutu tiɲɛni kɛra nin yɔrɔ bɛɛ la kosɛbɛ sabu an damina s'o ma ani Niger ni Burkina Faso ani Côte d'Ivoire aussi nin sɛbɛnni kɔnɔna na gɛlɛya sera olu bɛɛ lajɛlen ma se
Donc lakanabaliya la bi jamana n'an y'a daminɛ Mopti mercredi don n'o kɛra kalo tile 21 donso 50 ɲɔgɔn ka taa o de sara ka n'an b'a fɔ a ma ko Zirimara ani Marabu n'o ye Mopti yɔrɔ dɔw ye donc k'a fɔ olu bɛ fɛ ka lakana ɲɛ wuli ka lakana sabati ka donc terrorisme n'an b'a fɔ k'o ma jihadisme olu tun kɛlen ka yɔrɔ dɔw minɛ k'a fɔ min ma ko embargo o y'a kɛ donc yɔrɔ dɔw kan donc n'o ye Jɛnɛ mara fanfɛ yɔrɔ dɔw ye donc ko k'o wuli ka bɔ o dugu n'an b'a fɔ a ma ko Siremare ani ka donc Marebugu donc olu dugu ma donc o kɔnɔna na o ye jagɛmɔgɔ min ye an ka donso min fa ale ka donc 50 n'an bɔra o la an bɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ Banyankara précisément samedi don le 17 attaque dɔ kɛra avec des bandes armées dugu min n'an b'a fɔ a ma ko Sogara donc a kɛra 20h10 tuma ani dugu ni Banyankara bɛ jɛ dugu ni Bakasi ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 10 i bɛ to yen ka mugan ci kama an ka maa kelen tora n'o ye duguden ani baganw b'o bolo u ye baganw gɛn ka baganw ye Sikaso jateminɛ kɛra ka mardi don le 20 octobre 2021 le 28 tɛmɛnen ni misi 45 ye jateminɛ k'a fɔ ko Blanjo n'o ye Sikaso mara ye maa dɔw taara donc n'a bɛ fɔ o ma ko entreprise dɔ bɛ yen nɔ olu bɛ siman dilanw kɛ donc o ye ala minɛ ka taa u ka camion u ka siradilanwuli ninnu 2 jeni ka tila ka na donc u ka maratu o ye minɛ ka tunu n'o ye hali an b'o ɲini na donc ko solution ma se ka sɔrɔ a la région de Gao kɔnɔna na jeudi le 22 k'a ciblé mɔgɔw ma donc contingent britannique mɔgɔw olu bɔra ma donc o tun bɛ taa o ka kan yɛrɛ kɔnɔna na donc attaque kɛra o kan ménage fan fɛ ka donc effectivement olu bɛ patrouille de la n'an b'a fɔ ma ko patrouille de sécurisation mais ala nana ka tigɛ o sera ka dankari maa min ka donc tiri ko ka mototigiw mɔgɔ 2 o ye dankari kɛ olu la. Région de Joila, n'a y'a dimanche le 18 octobre 2021, au cas gendarmerie min bɛ yen n'an b'a fɔ ko Bɛlɛko attaque kɛra donc maa kelen tora o la donc moto ma donc o y'o bɛɛ jeni ka tila ka na donc so jeni kan jateminɛ kɛra k'a fɔ donc Segu mardi don ma donc le 20 octobre dugu min bɛ yen n'a fɔ a ma ko Segu Jaka wɛrɛ kan donc jateminɛ kɛra k'a fɔ dugudenw gɛlɛya nana ka sɔrɔ ma donc o ni o accord dɔ tɛgɛnɔ bila la jihadistes ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya nana ka don o kɔnɔna na donsow wulila ka taa dugutigi nɔfɛ ko mun na a n'a denkɛ ani alimami k'o y'o tigɛ bila papiye na donc a kɛra gɛlɛyaba ye o gɛlɛyaba in kɔnɔna na gendarmerie wulila ka taa donc maaw ye donso dɔw bɛ yen nɔ donc ani gendarme ninnu o ye yɔrɔ yira o la k'a fɔ ko su bɛ yɔrɔ dɔ de la o y'a sɔrɔ Modibo n'an b'a fɔ a ma donc n'o ye cɛkɔrɔba ye a n'a ka denbaya ka donc o wɛrɛ da in de la o de ye armée natɔla ye ka don o siranna o bolitɔla ka ka don du kɔnɔ marifaw citɔ la marifa y'ale sɔrɔ a disi la donc ale kaɲana la donc ale ka moto kɛra n'a ye jateminɛ kɛ tɔn ma faama mɔgɔw ma donc ni samedi 17 6h30 tuma o ye attaque de kɛ n'an b'a fɔ ma Acharan région min Tɔnbukutu jateminɛ kɛra k'a fɔ dugu minnu nalen ka bin ka kan an ka maaw ma an ka maa dɔ taa n'o ye Sɔrɔdasi ye ka maa saba ma mais o sera ka na donc jateminɛ min kɛ ka o ye dugu mɔgɔ 4 o y'olu ni karaba donc ka taa donc manafɛn dɔw minɛ o la jateminɛ kɛra k'a fɔ Gosi mara n'an b'a fɔ Nasser Alhaji donc n'o ye Kufa ka maa ye donc n'o y'a ka baara dɔrɔn n'o ye spécialisé nka donc bondan donc o faransi ko kun k'a sera ka dankari ko la o tun bɛ mobili dɔ la ko mɔgɔ 4 ka donc o ye olu ni karaba jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi tile 2 in nana donc Niger jamana kɔnɔ o ka sɔrɔdasi 6 la donc olu fagala mercredi don département min n'an b'a fɔ a ma ko Tillabéri donc jateminɛ kɛra k'a fɔ Burkina Faso mercredi don le 20 octobre o ka escorte bɛ taara ka bɔ Bongo a panna Mugujugu in kan sɔrɔ ka 1 sara la ani 3 sara
olu banna kosɛbɛ Côte d'Ivoire jateminɛ kɛra k'a fɔ u ka frontière in na n'an b'a fɔ a ma ko Teuni frontière Mali Burkina Faso donc ka gendarme bɛ o ye o tiri k'o kan ka donc o banna ani ka donc maa min nana ka tiri kɛ o y'o ka mɔgɔ kelen faga o yɔrɔ in bɛɛ la donc min kɛra lakanako kɔnɔna na tile filanan information min sera anw ma jateminɛ kɛra k'a fɔ lakanako la aussi gɛlɛyaba min bɛ yen bi nka ni maliyɛn bɛɛ ka k'i da don a la yɛlɛma min bɛ kɛra gɛlɛyako la ka donc sanu bɔyɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko bi ka donc an ka Sikaso mara la précisément ka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ bajiba min bɛ yen baji ka donc o bɛ siyaniw de don na baji kɔnɔna na fɛn bi min b'a kɛra hali misiw ka donc ni o bilara ka donc n'o ye o ji min o bɛ taa double de ye k'a di misi ninnu ma pour que misi ninnu kɔnɔ ka se ka wuli n'o tɛ misi ninnu bɛɛ bɛ sa donc ji ko la ka donc mɔgɔ tɛ se ka ji ɲɛnama min tuguni nin bɛɛ bɛ kɛra wasolo kɔnɔna de la bɛɛ ɲɛ b'a kan autoritéw ɲɛ b'a kan maa si tɛ kuma kɔnɔna na donc tile fila ni ala sɔnna a ɲɛmaa dɔw bɛ yen an bɛ n'u ka interview dɔw sɔrɔ ka donc k'a balance kɛ aw k'a dɔn ko min bɛ yen ka donc a kɔnɔna na parce que gɛlɛyaba b'a kɔnɔna na bi il faut que maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ o kɔnɔna na insécurité ko la donsow yɛrɛ tun y'o yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ko n'u ma bɔ yɔrɔ in na olu ka mugu ci donc pour que mugu kana ci an b'a ɲini autorité fɛ an b'a ɲini gouvernement fɛ an b'a ɲini boli ɲɛmaw fɛ an b'a ɲini ka donc Sikaso ɲɛmaw fɛ donc autorité min bɛ yen o k'a dɔn k'a fɔ ka jamanadenw de sɛgɛnnen don et a ko daminɛ maa dɔw ye wari fara ɲɔgɔn kan fo ka taa ka délégation wuli ka taa a bɛ fɔ yɔrɔ min na ka taa Guinée kumanaw ka mɔgɔ fɛ mais maa minnu bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ ka na dɔw bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na dɔw bɛ bɔ Burkina ka na dɔw bɛ bɔ yɔrɔ dɔw wɛrɛ ka na c'est-à-dire sanu bɔyɔrɔ ni autorité légitime k'a fɔ k'a fɔ papier de dilen don papier dilen don chinois ka dɔn a mɔgɔ dɔw de b'a kɔnɔ et donc an ka ɲɛmaa dɔw bɛ yen parce que olu ka nafa sɔrɔ a la mais jamanadenw bɛ sa ka ban ji min bɛ yan ni bagan bɛ ji min siyalen bɛ taa don a la mansin ninnu branché don ji kɔnɔna na bɛɛ ɲɛ b'a kan bɛɛ b'a sara. a bɛ fɛn n'o ye cakɛ kunda belebeleba fana sigilen don ji la Côte d'Ivoire a bɛ fɛn mun ye agence nationale des fleuves Niger tu parles des fleuves Niger o agence belebeleba in ne m'a dɔn si kun kunna o kunna parce que n'i y'a ye k'a fɔ na kɛlen na labɛn ninnu yɛrɛ y'a kuma fɔ ko sanu wɔɔrɔ ninnu bɛ an ka denmisɛnninw na ko sa tila ka ye chinois o chinois ninnu kelen bɛ ka jiw tiɲɛ kelen bɛ ka a ji mana ye océanie n'a kɛra ji la ji mana dugukolo yɔrɔ ka taa ni se ka kɛ a bɛ tiɲɛ ni bagan fɛn fɛn hali kɔnɔ n'u y'a ji o bɛ sa a bɛ sa mais maintenant o man ɲi ko yɛrɛ ka bɔ yen dɛ o dɔ fana bɛ yen min ka dumuni bɛ yen ko darakara wa darakara minnu bɛ ji fana sanfɛ n'o ye ka masini cɛ o fasi o de bɛ yen o de kelen bɛ ka ji bɛɛ de halaki ka environnement bɛɛ minɛ bɛɛ ɲɛna on dirait que le temps n'existe pas parce que nin bɛɛ ɲɛ ɲɛna i bɛ ka fanga kɔ mais c'est clair parce que joli bɛ na contrat on va donc il travaille avec tout et ni maa o maa wulila k'i b'a kɛ ka bɔ i kɛ ka bɔ i n'a fɔ maa ko k'a ɲini ka négocier chinois b'a fɔ o yɔrɔ dɔ d'i ma k'i da wa ka so continuer et finalement qui est l'autorité donc il est important que ni dugudenw wulila don o don ko mankan bɔra c'est-à-dire les autorités seront responsables et vous êtes bien responsables donc a ɲinilen b'o fɛ jamanadenw k'u yɛrɛ organiser et u ka ban a la parce que des arabes u ka jamana tɛ se ka ci o ɲɛna chinois tɛ se ka sanu bɔ mali maa jugu dɔw faden jugu dɔw bɛ yen nɔ a sanu ninnu bɔ k'a sɔrɔ jamanadenw bɛ se ka baganw na n'olu yɛrɛ bɛ se ka dumuni sɔrɔ a don donso ko u ma ka ci f'u ye e ko ma ko ye k'a fɔ ka tɔn o bɛ don kɛlɛ la et n'olu na kɛlɛ la nous on les supporte parce que n'i ye ka mɔgɔ faga de ouais nous on les supporte parce que min don an tɛ se ka kɛ n'a ye jamana de ci bɛɛ ɲɛ b'a kan personne n'est réagi donc sani ka donc semaine wɛrɛ an ka se k'u ka appel sɔrɔ ka donc u ka don donc an bɛ kuma ɲɛf'u ye u k'a faamuya k'a fɔ ka donc on les soutient à 100% u ka association bɛ bɛ Bamako yan u ka association bɛ ka donc Sikaso maraw la u ka association bɛ Ala ye u ka association bɛ maliyɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan pour k'u ka yɔrɔ lakana nous sommes d'accord avec eux et on les supporte parce que maliyɛnw de ka vivre en dernier pas des étrangers o bɛ se ka kɛ cogo di maliyɛn bɛ ka engagé fo ka tɛmɛ maliyɛn bɛ ka engagé fo ka tɛmɛ fo ka tɛmɛ ayiwa ni mɔgɔ n'ala sɔnna ma a bɛ fɛn min fɔ dɔn n'an tora an b'o wele an n'o lajɛ o bɛ kɛ yan ani an b'a. i yɛrɛ b'a ye an y'o ka ɲɛnɔ sɔrɔ i ka émission dɔ bɛ yen nɔ an b'o wele ka fɔ ne ka émission a bɛ fɛn ninnu parce que kɛko fana bɛ yen n'an y'o sɔrɔ an bɛ na parce que olu bɛ filew min na kɔsi la filew min bɛ ka tiɲɛ
mako ba dɔn tɛ ba ye o Mali yɔrɔ bɛɛ Mali yɔrɔ bɛɛ ni ye kaye mara de kɛ ka taa wolo ka wuli ka siniw la na ba ko ka sanu bɔ ko ye donc maintenant a bɛ kɛra cogo di donc n'u lakanabaliya hukumu kɔnɔna na n'i ye ɲɔgɔn sun ta k'a jateminɛ an ka k'a fɔ ɲɔgɔn dun ni sɛnɛkɛyɔrɔ ba de nka fɔra ko yɔrɔ caman bɛ yen mun bɛna se jasi ninnu fɛ bon ninnu to est ce que an ka sarasiw yɔrɔ min na a bɛ don min na ko bi n'a hakilila k'a fɔ il est temps que nin fɛn ninnu ka ban ten parce que munna maa minnu b'a mara la sarasiw don an ka tɛgɛ fɔ ko sarasiw don donc dugu tɛ se ka labori ka dugu kelen minɛ k'a labori jaabiw fɛ tile kelen tile fila dɔgɔkun kalo kelen kalo fila a ka bɔ a tile ma a ye avion kuraw sɔrɔ minɛn kuraw bɛ yen alhamdulilayi u bɛ kɛlɛ la u bɛ ci baara la mais dugu minnu bɛ k'a minɛ an ka cikɛ jamana ɲɛmaaraw mais olu kan ka intervention baw de kɛ o yɔrɔ ninnu na pour que au moins dugudenw bɛ se ka sɔrɔ u ka baaraw ma cogo min na. o kɛlen ka ko min dabɔ an ma y'a ɲini k'a fɔ ko bɛ office Niger de minɛ ko n'o kɛra ka o ye jamana sɔrɔ ko ma de bolo o bɛna la n'i ye jamana in jateminɛ ka fɔ ka hakilila n'a fɔ ka baara kɛ cogo la o y'a daminɛ nɔrɔ de la an ko nɔrɔ ko in n'a ɲɛfɔ a la nɔrɔ tiɲɛni i bɛ mun ka waati la o tun ka don sanfɛ kɔnɔ élection kama i bɛ mun ka mɔgɔw yɛrɛ ala wuli sanfɛ kɔnɔna na parce que o bɛ ka dɔn a tun ka sɔn dɔw la o kɛlen ka dɔn mɛna o ye maa kari ɲɔgɔn na a m'aw bila ɲɔgɔn na o bɛ yen o de y'a baara ju bɛɛ kɛ donc fo kana se bi ma ka dɔn sanfɛ ko in ka dɔn mɛna o ko bɛ ka nɔgɔya parce que an dɛsɛ ka kan ne y'a fɔ ko bɛ na nɔgɔya gɛlɛyaw kɛlen a kɔnɔna na ale de kɛra sanfɛ la ka dɔn presque a kɛ yɔrɔ caman n'an bɔ o kɔnɔna na parce que o sago ninnu bɛ kɛra yen o ye hakili b'a la maa kɛmɛ bɔ ka bɛ population min fara a kɛra bɛɛ kɛra baara ko mara ninnu na ale bɛɛ kɛra anw bɔlen ka bɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ o tun la ka na se sisan fɔ ɲɔgɔn min kɛlɛ o kɛlɛ k'a fɔ ko baya de kan baya yɛrɛ de y'o fɛ o bɛ taa dugu kɔnɔna na k'a fɔ dugutigi ye marifatigi o marifatigi bɛ yen k'a fɔ bagan bɛɛ n'o ye patron ye musow bɛ fili finman alimami ka dɔn o de ye ka dɔn sariya bɛ tigɛ a bɛ ka tigɛ cogo de wa n'a ye o ko ka fɔ kɔnɔna na ni a ba bɛ dɛsɛra o de yɛrɛ bɛ na mais jaka bɛɛ bɛ bɔ ka di a ma min ni maa min bana o la donso min ka dɔn ni e bɛ ko dɔn a bɛ fɔ min ma ko donso min kisɛ kelen fi ye n'olu bana o la o b'o ɲini k'o minɛ k'o faga o b'o kantigɛ bɛɛ ɲɛna i y'a ye k'a fɔ sisan o ye dɔn kantigɛ k'a kunkolo yira k'a fɔ ka ko a ko a bɛ kɛ san bɛɛ k'a bɛ kɛ ka dɔn hakilila yɛrɛ kan mais ala ma fɔ kuranna kɔnɔ maa si ye surtout e bɛ bi mɔgɔw kan e bɛ mɔgɔw faga min ka di i b'a kɛ mais min ye gɛlɛya an y'a jateminɛ ka dɔn ɲɔgɔn mara kɔnɔna na dugu belebele foyi tɛ min ye min ma a kɔ si ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ka taa ko bi k'i bɛ se ka se ka malo kan pour que ka malo kan f'i ka jɔ ka dɔn e ni olu ka bɛn kuma dɔ comme bangasi mara la donc n'a kɛra aussi ekɔlisow bɛ min na donc an bɛna kunfiya kɔnɔna na kalan ti kɛ cogo ye donc olu bɛ fɛ baara ka kɛ cogo a bɛ kɛ ten n'i y'i ban ka taa o y'i fa donc jateminɛ de kɛlen don k'a fɔ dugu ɲɛnama tɛ yen nɔ k'a fɔ commune ninnu bɛɛ lajɛlen ko ni bi ni hectare 2 hectare 3 malo a deli mɔgɔ ka taa sɔrɔ o ye donc ne jateminɛ de kɛra a bɛ hectare ka absence de fɔ maa min kan ka anw lakana maa min ka ne fanga bolo ko olu tun y'i kanto ko politiki mɔgɔw de b'a to ka taa olu tɛ se ka fɛn dɔw ɲɛna mais bi yɛrɛbɔ cɛbɔ yɛrɛbɔ yɛrɛbɔ ɲɔgɔn ye olu yɛrɛ de bɛ ɲɛmaaya wari b'olu de bolo marifa b'olu de bolo hakilina b'olu de bolo baara kan ka kɛ mais mun de la jusqu'à présent a bɛ ka dispositif kɔnɔ depuis a bɛ fɔ cogo min depuis bandaw tun bɛ yen Assimi de ye vice président de la sécurité fo ka na se bi ale de ye président ye o ye mun de kɛ pour que mɔgɔw ka se ka la question est parce que jamanadenw bɛ fɛ k'o de dɔn parce que musolaka na mɔgɔ hakilila n'i bɛ fɛ hali maa dɛmɛ ko ka maa dɛmɛ kalo la ko a dɛsɛra ka min kɛ k'i ta anw taara da dugu la parce que min don anw ye kɛlɛ kɛ ka depuis 91 Mali ko de la an b'a kɛlɛ kɛ mɔgɔ ko la anw dalen b'a la aw sɔnna wa ala y'a fɔ cogo di anw da ka bɛn aw de bolo safiya dɔ de b'a kungo kɔnɔ n'o tiɲɛ fɔ de b'a tɔgɔ ko gɛlɛya min kɛ anw bɛ tiɲɛ n'o gɛlɛya ye pour que jamana ka bɔ ka nɔgɔ ko dɔw la mais n'i don ka taa ko Mali kɔnɔna na maa o maa n'i bɛ kuma gɛlɛn la fɔ k'a se o ma u b'a fɔ i b'o kɔn o la ni min de b'a miiri ka bɔ an b'aw
compte là wallah na ma bɔ compte la parce que min do jamana se ka yɛlɛ ka se nin waati kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ o tɛ président dɔn o tɛ asini dɔn o tɛ mankaw dɔn o ma deli ka amadu sumatu dɔn o tɛ mali président foyi o t'a dɔn olu bɛ min kɛ o bɛ balo ka sɛnɛ de la o bɛ balo ka dɔn o ka lakara ninnu de la o bɛ balo ka misiko de la bi n'a fɔra ko olu na ko tɛ se ka taa foyi kɛ ka tɛmɛ se ka dumuni sɔrɔ k'a dun o bɛɛ b'u la k'o ka dugu to yen k'o ka nafolo to yen k'o ka denbaya to yen dɔw y'u ka kungo kɔnɔna la dɔw yɛrɛ bɛ yen min kɛra ko kaburu la dɔw satɔ la ka o bɛ tigɛ tigɛ ala sɔrɔ wa taala o bɛ maaw gɛn ka don so kɔnɔna la ka tila ka na bugu jeni k'o jɔ kɔrɔ ni o jɔlen bɛ nafa o la ni bɛ bɔ o bɛ bugu ci n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka fɔ an y'a sɔrɔ den dɔw salen don n'o ba o nɔrɔlen yɔrɔ la o tɛgɛ bilalen ka ala sɔrɔ wa taala de ko ala an ye mun de k'i la ala tɔɔrɔju min ba anw ma an ye mun de mais n'i y'o jateminɛ ko silamɛ de bɛ jamana in kɔnɔ ko anw ye danbetigi ko anw ye hɔrɔn ye ko an ye min kan ka ko maa si ko ka sara la ni maliyɛndenw bɛɛ wulila dɔ bɛ ka jɔ k'a fɔ k'an tɛ sɔn nin ka kɛ a ko bɛ ban mais ni bɛɛ ko ka sira t'a la ko an ka bɛɛ to yen ni bɛɛ to yen ka taa o kɔrɔ bɛ caman minɛ parce que jamana bɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔso ni maaw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jamana bɔ gɛlɛya bɛɛ ɲɛ la tiɲɛ na bɛɛ ba de la tiɲɛ parce que wala fɛ n'a fɔra ka ko diɲɛlatigɛ la gɛlɛya nana ka se yɔrɔ la bɛɛ bɛ jɔ jɔ yɔrɔ la hakiliw de bɛna kɛlɛ kɛ o de tun bɛ ka bɔ nin kɛcogoya la bɛɛ bi lagosili bɛ kɛ bi ko bɛɛ bɛ kɛ anw yɛrɛ ka dɔn anw ye mun kɛ anw ka jamana ye bɛɛ ye kabila tigɛ n'an ye kabila tigɛ n'an ye jamu tigɛ n'an ye hɔrɔn ye an kan ka wuli ka jɔ de mun de bɛ yen bi anw bɛɛ bɛ dugu b'an bɛɛ bolo anw kɛlɛ bɛ cogo di anw jɔyɔrɔ de don n'an ka dugu atakɛla mɔgɔ tɛ se ka k'anw dɛmɛ ko ka k'aw kɛlɛ kɔnɔ n'an ka dugu ye gɛlɛya sɔrɔ anw yɛrɛ bɛ bagan yɛrɛ defan ninnu dun jolen don maa fa cogo di maaw bɔra ja o kan na maaw bɔra burukina kan na maaw bɔra nizeriya kan na maaw bɔra arabu jamana kan na dɔw yɛrɛ bɛ wɛ kunkuru mankan sanfɛ olu yɛrɛ tɛ ka taa dɔn fulaka fɔ o tɛ bamanankan fɔ o bɛ kan min fɔ o yɛ angilɛ kan ye donc n'a fɔra ko nin kɛlen bɛ jamana minɛ bi état islamique ko la n'a fɔra ko nin kɛlen bɛ jamana bin jamana taabolo ko na anw ka ɲɛmɔgɔ olu bɛ min an ka lakana ko kuma bɛ fɔ a kɛ cogo ye anw ko moyen bɛ kɛ ko moyen ba anw bɛ bolo anw bɛ bu de kɛra n'a ye est ce que anw nana pour que anw yɛrɛ de ka se ka hɛrɛ sɔrɔ an k'an diya ka jamanaden ninnu posɔn na ɔ kɛlɛ kɛra i bɛ mɔgɔ ka kɛta nɔfɛ k'a bɔ ka taa kɛlɛ kɛra an tɛ ka wari la k'a fɔ k'o man ɲi ko parce que ko lakaramaya de ye ko élection kɛcogo de man ɲi bi an bɛ yɔrɔ de cogoya kɔnɔna na mun de kɛlen don ka hakilina sigi di jamanadenw bi espoir man se ka sɔrɔ kosɛbɛ parce que banaw bɛ yen bamanan dɛ gɛlɛya ninnu nana ka continuer banaw bɔra la donc n y'a fɔ a sɔn tɔn a kelen na ko tant que wari bɔra ka bulon kɔnɔna na banaw ye fanga ta ka di wari ma mun na ma bɔ ka taa o ka bɔ yen nɔ n'o y'a kɛ i ka mɔgɔ tɛ bɔ ka fara yɛrɛ kɔ n y'o fɔ de a don parce que n'u hakilila n'o hakilila na ni ne maa ye teri ye k'i man kan ka tiɲɛ f'a ye ko ni e maa ye balima ye k'i man kan ka tiɲɛ f'a ye tiɲɛ tɔgɔ ma kan ma tiɲɛ tɔgɔ ye Muhammad tiɲɛ tɔgɔ ye Kuranɛ ni tiɲɛ bɛ maa o maa kan n'i ma fɔ Ala subahanahu wa taala b'i jira donc an b'o kɛlɛ la bi aujourd'hui autorité ka disposition de la donso ka dɔw bɛ kɛlɛ la donso dɔw yɛrɛ bɛ yen ka gouvernement kɛlɛ la dɔw bɛ ka bɔ kaso la bi yɔrɔ min an bɛ yen renseignement bɛ di n'a fɔ ko ka taa o ti taa bi yɔrɔ mana nana ka caman bɛ yen ni attaque kɛra n'a fɔ ko ka na machine na mun de kɛlen don o ka kɛ fɔ ye kuma ye parce que cikɛlaw don jamana ɲɛmaaraw don donc o bɔlen o bɛɛ la i ye jateminɛ kɛ ka na o taara ka taga pour que jamana ni ka se ka tigɛ o taara kaye fan fɛ i y'a ye ka min kɛra ka tile kaye na mɔgɔ wɔɔrɔ o faga bi an ye jateminɛ kɛ tiɲɛni barika ka bonya tubabu bɛ min fɔra hali Figaro la o ye Choguel de bila à la une o bɛ jigin na Choguel kan k'a fɔ ko Choguel ni militaires b'a la k'o tɛ bɛn ko Choguel ni militaires ko Choguel bɛ ka nafiya wolo de jɔra tout ça tubabu bɛ fɛ k'a bila ɲɔgɔn na pour que jamana in ka se ka tiɲɛ insécurité ko la ko i b'a dɔn a fɔra ko sen ka dɔn i da sera ka dɔn n'an sera ka dɔn an na den dɔn donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la hakilinaw don presse y'a kɛ i n'a fɔ k'a kɛra donc joli bɛ nin bɛɛ kɔfɛ pour que jamana lafiya kɔnɔ presse n'a fɔ ko kɛ cogo minnu kɔrɔ ayiwa jamana in tɛ taa o a taabolo fɛlen don n'i ye caman ye o ci la taa ɲini don dɛ mali ko tɛ dɛ walayi mali ko tɛ a bɛ kunnafoni kunda a bɛ politimɔgɔ kunda a bɛ société civile kunda a bɛ cogoya a bɛ jagokɛlaw kunda a b'a bɛɛ la u bɛ fanga kɔfɛ dɔrɔn y'u dɔ minɛ yan dɔ ta dɔ fɔ yan fɛ donc ninnu tun b'an ta ni an ka kɔlɔsili filanan ye n'o ye an y'a fɔ ko kuma min n'a kun fɔra halisa lakana furakɛli lakana kɔnɔna na a fɔra ko an
anga to islamique ka to bi le ka ma ko conseil islamique na ya mo san shirk mo na dare ko manda min duru ma ba sai ka ferke kasi ka fo ko keni yali ani amadu kunfa wala sa bien ani da sai ka sabati te na ko to ni ko ko sai ka na ma fa anya ko to anya ma ko ka fo ko ma ma shi plana ko ma do ya la ni ko do ya la ni c'est pas dans le ko et depuis ibn Bokar ta watla ko fi ti ko la ya ma ya do la ko para ko kala na kala hejo bon office akara ma campagne o wati ko ma les flammes les du ko ba sorti de diminuer nos parce que à d'accord les trois ou les mao kaflu ba na ko bi on bali la fait donc mais gouvernement est bien fondé pour que officiellement car faut personnellement donc allez par des filles pour la ministre de même Dinamo ou Nyamaya ou Hakina dans la Koya for au paradis là au conseil islamique gouvernement de voir à fort décision gouvernement de décision d'État c'est que ma c'est une initiative c'est la création de la ministre légué ou de comment on a bon mais gouvernement m'a la décision là la fois donc akati dinanyama ou akati pour il ne va donc à force centre militaire du coup fait la manière de faire pour que pareil mais moi je pense qu'à force autorisation par la c'est parce que il y a donc aussi la CAFO où il est important qu'à discuter mais question de me poser est-ce que il y a des animaux là avant de faire des là parce que moi c'est comme voilà à sauter parce que les habits pas les gens chama tout cas dans là à photo ça au tira tout ça mais après quand tout ça how photo là on va jouer dans il y a des photos on va photo des il y a des photos dans parce que les gens qui viennent construire dans même à des photos les là mais aux photos des bon c'est pas la même chose donc hakila diabo kele c'est la kele ma do toyer à sauter maintenant quand on dit que la carrière est trop à nous les on va dire là on va le non on va le comme non ya donc il est important pour mystère de casser dans oui à donc on va le monde parce que hakila des dans des ordres mais même que la mali yorobela kada kali gouvernement parce que ni donc oui bien travailler autorité ou bien travailler militaire nous il y a dans la société c'est noyé nous il dit car la société c'est noyé dans les sénats au lieu de mouchi donc il y a même une potion avant la potion maintenant aujourd'hui on a manqué qu'à voir parce que les négociations comme les négociations avec l'attaqueur du début parce que il y a des pays il y a des islamique ça c'est pas possible et tu peux imposer des règles c'est les gens donc ils donc aujourd'hui on impositionne il faut que pas dire obligations manière de liberté c'est l'islam toléré manière pour les moyens l'islam imposé oui l'islam imposé aussi tu y as la théorie parce que non ça va la covid parce que là quelque chose donc aujourd'hui les Français donc, tu devais garder là. Militaire ou la garder là. Parce que la force du militaire ou militaire, elle garder pas ou militaire ou militaire. Maintenant, il y a une militaire qui est dans le clair qui est là. Tu devais encore courir gratuitement. Mais il y a des questions qui sont gréement fouillées. Qui est dans la yalle, ou pas les gars. Aïe, il y a des chèques qui donc, Bido, c'est le point de comment on a vu, manière de qu'on a, donc il y a pas compris la photo. Il fallait tout au pays, parce que donc, situation de tout. Aujourd'hui, il faut qu'on a pas de négociation au moins de fois à à donc à format de temps, nous ne parlons pas de au mieux il y a un pays islamique
parce que c'est un pays laïque. Maintenant, on veut nous faire. Pour un bien fini de Kala, merci beaucoup. Kala, pour ce c'est il faut nous imposer ça pour ça, c'est pour les pas parce que nous, il ma fatigué là. Mais c'est la question mais aussi ne seront pas soldats pour défendre les nations. Donc aujourd'hui, je pense que, quelle que soit la situation, il y a au moins 50% qui sont à l'épargne, mais les clairs. Dès le coup, il y a des explanations. Tiens, depuis 2000, le moment où l'élection qui a assuré nous gagne, physiquement, donc on est assuré où j'ai nous dans la cible, Mali des informations. Parole de la Kakabi, où a essayé de faire d'avoir a parole qui est dans la Kakabi, il faut à tout qu'on a, à l'union formée de l'homme, mission de la Kakabi, alpha, côté tchèque. Donc, au la donner, donc, vous faites autant la donner. Bandicoot na autour de la donner, mon objet n'a pas de famille. Faut qu'on a assez de la faut que la télé a assez de face à la bien, madame, qui est là, on a ce qui est dans le nord. Non, comme on a dit, c'est la cause sur laquelle Mati. Parce qu'on a besoin de le autant on aurait d'habitude, autant on aurait non, on est français pas. Donc, les gens qui sont au condamné. Parole que qui a été condamné, vous savez, vous avez au cours de on a la bonne condamnation presse. Alors, on va parler de forme, il y a la forme, ici, la forme, alors qu'elle a fait les chiens pour ici, la forme, avec la dans sa ou chambre, Muna, parce que nous, nous, fly, nous, j'ai la forme, ni à mon compagnie, yadi, en bas, la forme, tableau, nous, tableau, créé. Le conseil de l'État, il n'y a pas de tableau de la vie, une fois de tableau de vie. Le politique. Pour voir si vous avez une bonne affaire. Vous avez une bonne affaire, il y a longtemps, il y a longtemps aussi. Pas pour avoir de l'aide, pour vous payer les copies, pour avoir d'autres outils. Bon, il y avait une fois, moi, flamme, il y a des gens qui ont une nouvelle. C'est avec l'aide, avec l'aide. Parce que la fin de l'année, parce que tu vas faire un peu de temps. Tu vas faire un peu de bois, parce que tu vas aller à la donc maintenant, fin de nous, on a des comme un gouvernement a demandé qu'à former aussi mandaté qu'à former, il faut qu'embaucher mon raisonnement possible. Moi, parce que maman n'est pas fort, comme au Gili, comme au Bonafara, comme au Facebook, il y a beaucoup de matin pour la plater. Ou bien, vous sur la peau de ma ou la peau de ma non, et il y a un moment où il y a un managio. Il y a un moment nous m'avons pas vraiment managé. Donc, frère, là, c'est donc, on est comme il y a la vie, il y a la tangue malien, tout court, ne veut pas. Quel est la guerre? À vous, malheureusement, à vous goûter, à vous goûter sous bien, à vous combattre, à la petite, et que tu l'as mis de nous, c'est ça. À mon nez, que nous voulons, nous les avons sans et à vous goûter, pas parce que le fou n'est pas pour A, donc à la vie de la pour les solutions. Donc, si on continue à ne pas tenir, donc on va la non, il y a pas de nous devons aller pour ces hasards. Et on a déjà pour gouvernement il faut pas dans l'Assise nationale de fondation. Assise nationale de fondation. Il va y avoir des documents. Il y a des pièces là, donc par rapport au dernier national. Aye, conseil technique de nous, on est à Yopla, on va pas tout petit chama, aller tout le voyage là, on est jamais. En aller, donc on est yon là. Les gentlemen payés par le oui, mayor. Comme on chama, on peut la faire, on le dit à assiser. Est-ce que vous avez le nom? C'est un conseil spécialisé, on est dans le forum. Maintenant, sur la sorte dans la carrière. Baru kira, mampu mengambil untuk ujian. Mais ada makna dari imam akhir. Ya, betul. Dia jadi ke mampu dia nak orang macam. Ada orang macam itu orang. Betul. Orang macam ke? Oh, betul. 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 Oh, betul. Jadi kamu tentang beli yang mana? Mulai mulai. Tidak ada kabar itu.
Donc, c'est le cas, c'est moi. Ayah kasi lain dah mari. Memang. Donc ni jadi mereka yang macam ni safety mah. Ya kira. Donc ça veut dire jadi mereka yang kalau jadi ni, sekol kasus di safety. Kum mami tu bala o tu enjoy. O tu esagari. Semua. Ni bi, o ni dari kata ko ayah army jadi tu nak kalau akan lagi dah feature. We are really face like that. I don't have to say that. What are the two in the match? At the main event, California, Mama Chaja, market for a normal, the previous and when you eat massive. No, I'm going to have for the transition sport. Oh, yeah, Sakarika Wavila, go to the transition sport. Ya kami, wele lalele mara ni bebe singa kanyoe. Chile na ni bebe singa kanyoe. Kindo ngapuma sole jua, afro kindo do soma, abiyo kindo do, wakole mo fiston olo nakla kama kasi. Kono ya ke mati ape, kuma me fana da ko mi kana do ya. Ali ma di kasi da. Ma kile mi tora we erbe every year, you can let it show. Who got the business that's that one? We let it cheap. The little you always see, you're going to have to come over and have to tell you the title from that. Tell it out also. The little so fast, that was what I did. I didn't wait, you want to form that. What it has been another ball. Sugar mana yang ini cuma kamu mandi tola. Mungkin dari kamu ada bukan gini. Mana ada sedap, mana ibu kamu mana mau, mana ibu kamu jangan kacanya, ombenya yang ini soal kakek kasih cuma apa. Ayo ini. Masa foi ibu kata. Foi. Ibu kamu angkat sebelah sebelah dia sudah mental itu. Kalau kita farako di kata doa, kita form mandi pula ada kedi disipu. Mereka boleh sebut disipu mungkin. La légitimité du droit au souvent, peut-être avoir partie des voix sur la partie des hommes. Sur les 18 milliards et pensez pour les partis politiques. Au lieu premier, avec combien de milliards? Au lieu combien de milliards sont dans le pays? Donc, au lieu premier. Donc, aujourd'hui, avoir parti qui a statisticien, il est pas payé dans le prochain en fait des femmes. Moi, tout le monde m'en fait des codes là. Et on a la question de la jambe, je la haut y est. Oh, il y a une vraie belle jambe pour moi. Jambe pour cela haut y est. Il y a pour la carte haut y est. Haut de fouille, haut à la grande. Mais on fait haut d'ici pour aller pour la route. Les pas manquer de donc il est important comme au c'est malheur comme au au cas donc à fond à nous bien ya ta ko ya kana kada take ministry parce que même comment il a dit à demande kada dit donc il est important que les régions se taient à quand famille à ko maliko et que à tout au là parce que quand même on est dans la souvent aller c'est la chose pas à il c'est là c'est quand ça ko du na ko basi mo ti mara la ki afona ya artiste kana hali ya kila pasan na sera ani de ni be fera da sera e boe nguza de ta ni ya kile ke usina to hali ba kula ya ta ko bi ko la ko ta ko la sika na ni ma ha ko ta ko sila na ni ma aba parti kura do ai ko ti parti di mo sa re parti la murona wa oni ma ko ba parti murona de amigin ni ka ta ta na na se ni anu murona do a ko ko ni na do ko te da ja ga ta ko mu se de ka na ko ai ba la ku se de esa ko ta mais ala ni seder ka kanu seder ka jama ala seder ka president mais peut-être seder ka parti ça ya sura la seder ka parti ça ka dulu ko ya ka sura akhirnya saya kata c'est la et bien c'est pas allé donc ma bi dulu bi ma forma da ka push on ka da assise là oui hakla na to ye ni para ko wa ko la
o ye min kɛ ka to ka sɔn ka sa yɛrɛ y'a kɔnpere comme ça ye déclaration kɛ k'a k'a la o ye sadi tuwɔ a yɛrɛ ma mais ne tun hakilina na ka dɔn sadi ka kɛ jamana ye taabolo faamuya cogo parce que mali la coup d'état o coup d'état kɛra ala kɛ kɔrɔkɛ ka dɔn ko olu yɛrɛ ka dɔn ko b'a la donc n'i ye jateminɛ kɛ o terikɛ min bɛ yen ka dɔn n'o tun b'o dɛmɛ kosɛbɛ n'o ye ala ye ala yɛrɛ ka dɔn ko hakili ala ye a yɛrɛ k'a dɔn ka bɔ kɛlɛ in na kamara fisiki dɔ bɛ na o gɛlɛyara ka dɔn ko ne suma don donc ale kɔni y'a yɛrɛ ta ka se ka bɔ ko in na carrément k'a fɔ ko ko bɛ cogo min na dɔn ko ale bɔra sa de donc ale bɛ chauffeur de support donc baara bɛ kɛ la o cogoya de kɔnɔna na donc pour moi aujourd'hui maliyɛnw ka faamuya k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min ɲɔgɔn sama sama ko tɛ an bɛ yɔrɔ min an bɛ position dɔ de la an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di mais n'an bɛ bɔ a kɔnɔna na parce que hakili kɛlɛ de tous les maliens bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ n ka percé ko n'i yɛrɛ bɔ a n'i yɛrɛ bɔ a la donc n'i yɛrɛ bɔ a la ka k'i kɔ parce que n'a fɔ e tɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye e tɛ se ka kɛ politique ɲɛmaa ye e tɛ se ka kɛ kabilatigi ye k'a fɔ ko jamana ko bɛ kɛ k'e bɛ dimi k'i da wa donc ni e tɛ jamana bɛ jɔ i ka k'o faamuya n'o baara bɛ kɛ ka dɔn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na taa o gɛlɛya tɛ ka bɔ o la donc pour que baara in ka se ka kɛ Aziz la komi i y'a ye tuguni i kɛra fila ta min ye panel ɲɛmaaw ye donc o de kɛra o kan donc maa caman b'a kɔnɔ a fɔra ko 100 personnalités de ka Dakar o mɔgɔ minnu ye donc o jamana in tulomɔbaw ye donc min delila ka kɛlɛ kɛ Maliko la a dɔnnen b'a la donc société civile b'a la syndicats b'a la politikimɔgɔw b'a la généraux kɔrɔw b'a la policiers b'a la donc baarakɛla civil baarakɛlaw b'a la politiciens b'a kɔnɔna na donc agence de communication b'a dɔw b'a kɔnɔna na olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan pour que jamana ka se ka baara donc hakili sigi kɔnɔna na gouvernement bɛ min kɛ donc commission d'organisation ni baaraw daminɛna a kɔnɔna na RFM mɔgɔw b'a la donc baara bɛna daminɛ donc a bɛ ta ka d'o ma état bɛ wari dɔrɔn de ta ka d'o ma état yɛrɛ ka se wa donc maintenant o ko ye organisé donc ko bɛ organisé la donc ni ala sɔnna kalo natɔla la n'o organisé n'a bɛnna min kan baara bɛ kɛ i y'a jateminɛ kɛ o kɔnɔna de la le ministre président ghanaian o nana o hakilina ye kɔnɔna de la donc ani Asimi ye ɲɔgɔn kunbɛn ka taa bɔ la o y'a ye a ko mun de kɛra a ko ko foyi ko qu'est-ce qui s'est passé dans la baara kɔnɔ donc k'a ye nin ye a ko foyi ko ye nin donc ni ye bɛɛ jateminɛ a bɛ hakili jagaw ko kuma de fɔ parce que a nana a bɛ fɛ ka kɛ cogo min na ko élection ka cogo ka kɛ diyagoya mais an bɛ position min na bi ni élection kɛ ka donc la 4 mois tiɲɛ yɛrɛ la i b'a dɔn ko élection tɛ se ka taa donc gɛlɛya de don olu da yɛrɛ donc an k'a lajɛ menace ko tɛ an ka sigi k'a lajɛ jamana bɛ se k'a yɛrɛ ta cogo di yan bɛ kɔnɔ hɔrɔnya kɔnɔna na k'a bɔ ka sɔrɔ ko jamana yɔrɔ ka di donc ayiwa i b'a ye k'a fɔ Sukali kɔni a y'a fɔ k'a fɔ Asimi bɛna daminɛ waati jumɛn kɔnɔna na a y'a daminɛ k'a bɛ daminɛ sɛbɛnniw ni fɛnw na ka na fɔ kominiw na ayiwa ninnu baaraw bɛ daminɛ waati jumɛn kɔnɔna na donc baara ninnu ka dɔn an o fiye ka tɛmɛ fɛn na o y'a yɛrɛ kɔfɛ dɔɔnin ka kuma donc pour que hakili ma se ka kɛ ka bɔ mais tile fila nana o ye date officielle da anw ma pour que baara ma se ka kɛ na donc an laban bɛna an ɲɛfɔ ka di ayiwa an kɔni b'a dɔn taa ɲɛ yɛrɛ ka kɛ baara ninnu na parce que an y'a ye k'a fɔ u ye maa minnu kan ka taa fɛn min ye organiser fɛngɛ ye o mɔgɔw kɔni sigira ka ban donc sisan n'u ko an bɛ taa ni an ka production ye an y'a ye k'a fɔ i bɛ ka fanga la i bɛ ka fanga waati la production min bɛ yɛlɛma Mali kɔnɔ kosɛbɛ. 2014 IBK y'a fɔ Mali ko c'est la lutte contre la corruption en Mali kɔnɔ olu tɛ yen ko y'a fa a tɛ fanga sigi donc fɛn o fɛn na n'a y'a lajɛ ka jamanadenw ye ka kuma de yɔrɔ libéré ka taa se k'a kɛ au contraire la lutte contre la corruption o de nana kɛ tiɲɛni contre la corruption ye wala k'a faamuya k'a fɔ an bɛ émission na taa ni maaw b'an lamɛn ni waati kɔnɔ ni ye weleli kɛ an bɛ se ka mun k'a la o se ka taa a yɛrɛ ka weleli kɛ ni kɔnɔ na o yɛrɛ baara donc ne jateminɛ kɛ o kɔnɔna na o bɛ hakili jagaw ko kuma de fɔ donc aujourd'hui la lutte contre la corruption an bɛ taa la élan min na hakili b'a la k'a fɔ maa ba dɔw minɛ na n'o tɛ fiya fɔ Mali kɔnɔ k'olu bɛ minɛ ka taa aujourd'hui baaraw bɛ kɛra a fɔra ko ni décembre sera jugement bɛ kɛ mɔgɔ bɛ kuma procédure ko kuma de la an ko a y'a ye maaw fa yan bɛɛ y'a subi a waati ma
ko procédure kan na to ya ya ko bi ma o sa shwende ko ka ko procédure ka ta be la donc ya ba élection la ko na ko fo ma na ko ba les français ra la ma corruption ko ko ka ko mo de ne ka so na ko shwende ko te a ko français na ke son na parce que des accords ko ba ale ko ale ka o da ke ne ma ya parce que daw be na ko na ko ke na na sa ka parce que il y a des permis de corruption qui ne vont pas demander la position de gouvernement. La compara de quelle chose n'a donc hakino mina maou malila qui n'a pas de vérifier n'a pas de comprendre. Au clé dans notre vie, il y a au clé mais nous là on a des au clé maintenant au clé maintenant on continue pour travailler. Maou malila n'a pas de bouche n'a pas de vérifier. Donc à beau principe pour là, à beau pas pour là donc ça vient mon côté. Jangan pun, jangan nak sekarang kafe lah jadi semua ekonomi jualan. Kalau parau di dalam supportong, clair là-dessus, avec des tas supportés, ni kue nak ada para di dalam nak kerja, nak kerja. Ni kue mungkin ni nak berpukul dalam jaya, kalau kau ini ambil anisa soal, anisa wasas soal, pasti menyebut kan doa yang kurang ada, tak kurang ada. Pasti hanya kalau macam itu kami, memang untuk mengubah nabilan dalam berpukul belah. Beni apropos beni dulu kalau kita ada, mana sih dia bukan ada macam. Kesukaan dia ada, perlu dia mau tak bulan saya, perlu dia pakai untuk dia lah, dia perlu dia bulan lah. Nak buat ang dulu ya, ada ini tambah dia mereka pengal, masih tak dulu sudah lah. Donc mo si te boya da sa ke ro le, na mo de ko te gere para mo. Mo si te boya, ali do community mo, I mo na ka ko ke da ko da fa ke. Parce que tu as fait tout ce temps et le pouvoir là, et moi j'ai dit que comme nous là, nous sommes ni du monde là, il faudra que nous amenions ce pouvoir là. Et moi j'ai dit que belle belle tête de nous sommes là, et on va pas payer. Voilà minimum dans la bourre non, ah oui au que je peux que il a tout il fait le jour, mais nous qu'est-ce que nous pouvons faire parce qu'il a déjà quand c'est à ce toi, on va dire que le foutre comme moi tu as beaucoup ça. Comment voir, il y a un Gue kalau mau dibeli langsung, gue makan itu kan gue kok. Lalu gue, kok gak kamu bukan naik France? Ya, France, France kok ada lah. Menakam gue, ya bukan apa nih? Nak makor terus ya. Gue udah mau pilih itu. Ani pilih kamu ada, kau harus pilih. Lu mau aslinya kan? Dia buat mama lain harus mau kumin kasih mau kalau so ibe kasih nak ada sampai ada sebagai itu kalau kau bukan ada pikir. Jadi bang ada ilan yang wanita rumah kurang mimpi. Tapi ayo orang mungkin ada komisi kayak itu ada kerana yang baru masuk di bawah tu ya baru masuk ke sana. Ada kamar ada tu masuk bulan sekolah dan ada orang yang ada lah yang apa. Ada masih ada beberapa orang yang apa. Não, se está só na para na ada algo mau bloqueio por para program mau diberikan jadi kita lah dulu jadi foi dah dulu torong tapi berikan perbedaan lagi tapi terkait tapi jadi bagaimana masih di depan ya kalau mau ini kami ada ini jadi orang punya orang punya kalau kita ada jadi mulai dari bawahnya faedah turun ada tapi bagai orang mereka kasih kan amul dari no kita belum nggak kita belum nggak tahu karena itu betul non abu upaya ini dia moi je suis convaincu karena ini aku nak aujourd'hui nak nous pas dire que dans paradigme là que la vérité c'est le donc comme tout le monde est donc c'est bon pour la santé et il est important aujourd'hui dans la famille à fond impliquement din na fala da su isa ko kake kade kira kalau kuma ka san sai tarbiya har ya jawa da maka Allah ba ra fasa da ta kana akan halaye da Allah su da sun sai kuma sa su da za a wasu da lokacin da mali jama'a ba yo don na ba ba ne we are in na mu jini ne ko tina da dai ko ne war ba na sai dai do aka to kuma da a tsara da to kuma da wani shi na da ba yo parce que n'a pas beaucoup de toutes les familles à l'eau de Mokata. À Karachi, je trouve que c'est là où on va bien aller. Mais c'est vrai que nous avons fait oui, parce que c'est fort à la c'est pour cela que nous avons fait un tous les mains et à ton frère à Interpol de manière pour cabinet. Il faut que les relances du dossier en cas de dossier viol.
parce que le problème c'est que on a réussi la publicité gasa qui sont moins parce qu'on est ay paramètres qui ont été apportés à Joe mais il faut être pour la faire donc pour mon père était sûr. donc comme Le plus bas, ouais que mais que ça soit clair nous c'est quand il va aller déjà parce que de ce il va faire dans la d'accord et après on va faire d'accord dans la carte on va faire a fa di una capana. casa di una mamma che si raccogliere una mischia et nous avons fait les droits des femmes. Alors, c'est pas beaucoup de choses, mais moi je suis convaincu d'une chose, dans le coup là, c'est que mandat pour tout le fait, par la je suis convaincu qu'on va continuer et on va avoir un résultat, je suis convaincu. Nungu yeser awe tout mon c'est ça. Nungu yeser Yeser là, avec là, reste dans le coup également, mais à la fin, ça l'a dans la lancement de Paris. Donc, ça va mon beau parole là. Et à la fin, dans le lancement de Paris, dans la Madia Bing, à Delon, j'aimerais bien démontrer au papier qu'à Paris, dans le lancement. Comme vous voulez, ils sont près de 400 personnes. Vous maintenant pour des paroles, ça va y avoir un paquet de vidéoconférences. Donc, ça me dit, donc, on puisse manipuler. Donc, en direct, il y a une réunion qui était. Il y a une organisation qui est là, parce que maintenant, on a fait WhatsApp groupe qui est créé dans le fois 30 jours. Ma chambre, 257 personnes dans WhatsApp groupe. À nous, d'atouts, car beaucoup d'aide, on a des Bamako, on a des bouches, on a des droits. Si la somme de région fait, on a permis de faire on a des paroles pour que ce soit nous ce qui est là. Mais bien, nous, quand on est pressé la compte, précédé le tour, parti est faible, il faut qu'on ait des capables. Presque parce qu'il y a un petit là, on fera la continuer. Avec un grand nombre de participants dans la cadre de la famille, les flagrants sont des bocages dans l'antiquement famille, tiennent les gens de la partie. Donc, on va faire mon compagnon, on va continuer à parler de mon compagnon, on se moque, on bien profiter aussi à Niama, donc on est founé maintenant, on a founé maintenant, on devait au décès de la semaine, on a un intermarché, donc à la Kina, à la ok, qui est des cas où on a ok, donc à la Kina, elle est une des responsables de l'USN, donc avec ok aussi, ça fait bien il y a fait des idées, donc il faut dire aussi maintenant, Haïba, il y a un lien avec le monde. C'est de watcher dans la donc Cairo Carré, avec vos sans même par la professeur donc du coup, à la régionale, nous y est dans l'école de médecine, professeur avec beaucoup tous les responsables. Aussi, dans l'enseignant Amadou, au café aussi, au cours par la population. On est mort à village à studio pour souder à la à l'échapper à jour la Fuka Vietita ou Vietnam ou académique. Il y a même un autre pour la militaire pour moi donc à France c'est que l'état place carré et ça y est bon pour comprendre pour suivre la 6000 familles pour la part de papier il faut de mon projet et on va s'abaler on non bien sans lui bien pas ni d'accord pour qu'on attaque pour qu'on attaque on doit bien pour attaquer donc on est la cour donc il y a pour que la mafia pour passer par donc on a déjà attaqué il fait la déjeuner parce qu'il doit ça jangan sedang berjalan mahu jalan sedang donc c'est bête mais au crise il n'a pas dit quoi administration de crise il va s'en prendre au juge public il va s'en prendre juge au public il va s'en prendre au public au juge au public il y a un pays qui a été oui qui a été tiré à l'administration ok il y a pas dit on a pas oui on a la capacité pour que l'on ait le basique Biasa memang memang di bawah hari ini melakukan dengan ayo berform dia mengambil tekanan toy akan tanggal pasal 16 22 16 00 dan ini doa apa plan yang saya
mais on tourne à faire pour voir les membres de la partie en tout là. Dans la partie de la sécurité, en mode parce que on a dans la partie de la bouche, partie pour le boulot, pour les cas de la figure, voir la partie maman, pour le petit boulot, dans la petite clé, pour les mamans, pour le temps à faire un campagne là, car la clé est dans les parties de la partie de la journée, en cas de boss, il y a un yamaya, ou un yamawi, on peut dire un donc oui, ma chose. Alors, nous avons une manière de voir ça là. Oui, alors, on est téléphone qui la média de développement. Minute, on a un salaire de l'événement, voilà, nous avons un ça on a l'état. Donc, pour la sécurité médicament, on a fera un ballon fou. 29 74 78 alors salam alaikum Mali. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kau ni nak kau ada kau ni? Belum ada. Merci pour les autres. Merci beaucoup. Merci beaucoup aussi. Présentement, pour lui, là, c'est aussi pas on avait émission parce que quand on tu on va à la même en tout cas trop vers 1978 alors on va se mettre à dire on va le faire donc c'est là c'est un peu les on va atteindre merci à vous. Et souvent, oui, on va pour une donc pour réaliser du jour on a de le mémoire mais la soirée de Makani. Ah oui, voilà, oui. 1978 alors ça. Alors oui. Donc pas le am sama ko problème. Ah ba ni ba. Iba do. Amigale dia dulu kong. Di pagi. Ini doa dia. Untuk orang itu yang ada di sini yang berjadi. Orang tak mengerti. Orang itu yang paling cantik. Orang luar. Apa saja. Wajah itu. Wajah itu dalam dua. Jadi dia orang itu very cantik dia tahu. Kita kita mau juga itu. Orang tahu. Orang tahu. Ayah lagi tahu. Dong anak se. Orang anda itu. Orang lagi apa orang lima dalam hal orang yang suka. Oke. Mungkin
Allah sonne. Merci beaucoup. A une fois maintenant pour. Il y a des familles. Il y a famille. Moi, je me suis même dit. On va parler d'ara. Oui. Ah, ok. On va dire comment on va faire. Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Itu mana kita mau tahu ya? Ya? Nah, kalau tahu, très bien. Très bien, tout va bien. Vraiment, oui. Merci beaucoup. Ami. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bon, c'est. Donc, on devait faire un aye fo ya fa jam sa aye ngo c'est la donc bi do aye fo effectivement ko fa ga ko papier ko na do ma na ko ko so papier da et bi e gere na parce que des fois no ko sa pa ko so papier ko so papier de ko la c'est aussi sur on mais ko papier na do la on ba na ke chou donc na ko on a aujourd'hui bi jam na de position on a be ya ba so su ko point de fond alors on a la émission on a pas de la calme c'est la parenthèse de la seule évolution pour la donc à l'élément de nous pour le nom fait de l'innovation biologique ok et ça c'est quoi calme il est important on va la parenthèse de la donc pour ça c'est happy na donc la conservation de notre chama on a la secondaire la première dimension qui a offert très bien on a la chama très bien on a ça qui nous donne alors, même 1978, on a eu alors, salam Merci beaucoup. Merci beaucoup. Oui. On est à quoi? Alors,
Oui, c'est un résumé en fait de la leçon. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc, Au mieux, on l'a pas bien. exécuté au moins, parce que la France, pour les décisions, même bien, les vacances dans la Djibouti, pour la levée. Et les gens qui sont frappés de bébés qui sont là, à Karacho, on a pour les revêtements, ça y a pour les ça y a. Et donc, ils font ce qu'ils veulent. Flamand est un plan national, dans le premier plan, on est dans le la Savoie, pour le localiser. Donc, mille on va dire, on a aussi quand on met tout en format de forme, c'est la sécurité qu'a fait. Et puis, quand il y a on a un là, c'est un malien qui a la priorité bien fait pour que l'entreprise ait voilà pour le remettre dans le définitif. Donc, on a la priorité de ce qui se passe dans l'Union, ce qui se passe dans l'Union, c'est que nous ne sentons pas l'ensemble la sens de la même manière. Il faut qu'on organise des cas un jour là de voir un même. D'accord, tout le monde. Jangan sekedar dia mereka menggunakan segala upaya atau segala macam macam chose.